ndesani donc baro sebe amba fon mako journaux olu de bi bo abe sebe français kala ndesani on ga tie ka yele ma bamangala sabu jama famba o de bo famu aywa ni ala bi do angara segala sebe bombe ka chaya ne ga ukrafe olu bolo be magina femba to on ja nyuma na maka nyuma be se ka so befe on ga yela nga do ko ina wala nyuma ndo ko nyeshi ambara ke nyara jo so ma minu manga bara mono bo anu lutulu kala sire menywana malikono radio keme chama amu bela jele fo sabu ulu fana be anda ni nga nyare fa bela jele fe wasa iki to ika furo kono ika duguta sraka imana ke yoro fem ngoni renouveau fm renouveau tv kaseka soro iyere koro sabu television aywa ale radio renouveau akunde kata kuna foni di moma fu sigiro la ku wasa abana femi Ousmane Togoye abolo be negawla sera kamara bolo be negawla kata se Boubacar Diarra banga mako bada numbela jele ka magwa be ke sababu ye ikado ayo wasa obi soro tugomna Youssou ibismillah saha somo ka kene mantorosité bayni ani demisemu tarasula bismillah simon no aywa yera nga yele nabi meka feno fima angeme togodi nabiya anete fen fon nabiya muna mais ko ni ngombe ko do ke sisa labambe labanga maloka kati sama ke bugu note ani katika ni ne ko ngombe ntaw mne sisa o abe to mina binu yo bamulo alaba be gamalo ay mulo ta sama ke bugu be ara inde ara ni do be bo tike kata o ibo tike kata o ibe yani ka se sama ke bugu ibe se katika ngono fa o ayo bismillah wala sisi ku e kamu ABCD kaga muna kangono ne balo mzo be kangono ayo ba dotara no fe ka takana na bismillah gasitila ande do se bela sa angadu anga bo kagono anga bo kagono mrange bata ay amne bismillah bonya bikoro Youssou Traoré ni ye bonya dia ikado ajaranye ambi bela jele fo ko sebe membulo anga mako l'indicateur du renouveau boko basaba keme duru mugane konondo nyenye amita njo asebe nye flanana ikaro Youssou Traoré femi ango soro su je dungudo wasa o ko na me franjala fanga ma nyemo o ka wulika jo anu hakilna do rete femi anga fenitigu ye no anga soro su ye kamena onyini ka du mako kolo kwa ko sebe mimba to o ka jugu ningo chongo femi minangura chama olu nana ka fara chama wala kamenu nguzor la ka koro o pona ko ma be se ka tegere fo anga fama uye ma be se ka tegere fo anga larme anga jamana nyemo ku fo ningo wala nyumando sabu jamana o jamana be ni lakana na masabati Youssou etseka fo kayre ma horonya ka bi bulo mali larme ko folika ku ye sabu ka daka o kolo sinzine fleni kokura kun femi yemi na njama nye o sorla ka ba ursi jamana ka ni yalla je kungo araba ngoro koy marsa galot le bi saba femi nye ikaro lakana ministry ye na bi Sadio Camara ko fo ko yon Sadio Camara ay minado bismillah bamako pangru jigi kana aéroport bamako senu femi hélicoptère kuro do fone ulundo na Youssou kunungo ikado ka mana da fraka bola bele de le nyaayi femi nye mina njambe ko ina wa aradar do bala o yenyo ande abana kabe fura da madu femi hélicoptère uye ani aradaru ani mina njama wore ka nga sura su kulu do ku kwa mimba to jugu nu yanye o ka yerere femi ngon bato jugu ka furanga bo anze ngoro hélicoptère minu nane fleni wa mina minu nane fleni France kala ko ma ko dernière génération mina madla minu ngofe ba rusila way rusi bilibili ba o de be ka mali bilibili ba deme mi ngon bato ami jugu ni chongo anze ngoro fe mi nyanga fa ma uye ko ngon mi na psa ko sebe uma ministre Sadio Camara ikado ayajira ka fo ko ni na ke sababu ye fe ngoni bamanja kele anga se ka sicha mazoro ala ako sirande bina ta bamanju fa festa alni fien tirasa ubi boli alni furabulu lamana ubi wuli ka kenemene fasirike ba ye mu bo ako hélicoptère minu vle ni nye femi nye olu fana bina fara hélicoptère sabade kaminu ngun nanaka koro wa o bele jele bora ursi jamana kele ne la femi aradari ala Youssou aradar 59 N6 TF abana ako ni aradar ndaka laje ibaye ka fo nayi imunumunu ko mako détecter en 3D femi ngoni Canada fefe ngoni mi pan abana Youssou kabako do ali kono pana bai ako fembi pan nini aradari munumuna ibaye ka fo al nasr be ka boli 8000 km à l'heure abi tomi abana
Wani y'a lajɛ a bɛ munumunu fiyɛ min kɔnɔ o bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 450 ka taa bila fɔ kilomɛtiri 500 la sanfɛ kɔni a ko n'i ye nin fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn fɛn kɔni bɛ pan a bɛ se ka pan nin radar ɲinɛ ma fiyewu fiyewu o tɛmɛnen fana kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ nin radar nin fana ko n'a y'o sɔrɔ a bɛ tila ka kunnafoni fana cari ordinateur kuwalenw na min kɔni b'a to sɔrɔsiw bɛ se k'a dɔn ten tigitigi cɔ i ka dɔn nin ko in a bɛ nin yɔrɔ kelen min na a ko n'i y'a lajɛ hali bi fɛn min kɔni ye radar in ye u ko min ma ko brouillage fiɲɛ kana da tili ma gɔngɔ kana da dulonni ma saa kana da nani ma a ko nin radar in ka baara a tɛ foyi bɔ a la a banna dibi o fara yeelen kan radar n'a munumununa hali ni dimɔgɔ panna a b'a cɔmi k'a rusi ndesani ko nin min mun kofɔ a bɛ baara ɲɔgɔnya kofɔ a bɛ tɛgɛdi ɲɔgɔn kofɔ rusi belebeleba ani mali belebeleba ka tɛgɛdi ɲɔgɔn kɔnɔna la k'a tɛna mɛn bilen jugukɛla wa fɛn min kɔni an m'a se sɔrɔ ko ye sabu ka d'a kan ni minɛn minnu nanen filɛ ko baara tɔ tora min ye ka jugu cɔngɔ k'u sɛgili tɔtɔ nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau an ka foli lase an ka armée ma an ka foli lase an ka ministre de la défense ma a bɛ fo u bɛ wuli ka jɔ min na walasa jamanadenw an bɛ lafiya walasa lakana bi sabati an ka jamana kɔnɔ bisimila Antoine an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta an bɛ le combat ale kumanen don Front populaire awa min ye lutte contre la vie chère Front populaire ndemuso do n'a kun bɛ ɲɔgɔn na yan sɔrɔ kunnafoni lakika la Maramu Konate dɛ i b'a fɔ ko Kirisɛli Jalani o de y'a sɔrɔ a ye a bonyana sa koyi sarandangɔrɔ in bonyana bisimila Antoine min ye aw ka dɔn nin ye muso cɛsirilenba ye anw ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ muso min n'a bɛ hami ni jamanadenw olu ka lafiya ye muso min n'a ti girin-girin a ka min ye a ka ɲininiw na ani aw ka dɔn a ka baaraw kɔnɔna na o ye aw ka dɔn Mariam Kɔnɛ min i ka dɔn kabini tuma jan ni muso in kɔni cɛsirilen don min ye jamanadenw bɛ lafiya cogo min na min ye aw ka a tɛ k'a bɛ fanga dɔgɔya dɛ a tɛ k'a bɛ fanga buruja dɛ a tɛ k'a bɛ barabɔ maa la dɛ bi man nin bila aw k'a dɔn min ye a ka ko ɲɛɲini na ani k'a dɔn aw min ye sɔngɔw kɔlɔsili la walasa jamanadenw dun ka fa o bɛ sabati jamanadenw o kana kɛ gɛlɛya la o de kɔnɔna na sa aw jɛkulu sigilen b'a fɛ a n'a a toɲaw walasa aw k'a dɔn min b'a to ni jɛngɛ kɛra aw ka dɔn u ka bɔ k'o kɔn Antoine min ye aw ka dɔn ni muso kɔfɛlen ye kɔsa in na aw ka dɔn a ye kumakan dɔ lase u ye ɲɔgɔnmaya dɔ kɛ ka sigikafɔ dɔ kɛ min ye ka ɲɛfɔli kɛ min aw ka dɔn anw ka jamana kɔnɔ min ye dantɛmɛwale dɔw bɛ yen a bɛ aw ka dɔn fanga sira fɛ i n'a fɔ a b'an ka opérateur économique ka sira fɛ cogo min Antoine n'i ye jateminɛ kɛ an ka maa ɲɛmaw tuma dɔw i ka dɔn aw min ye o tulo bɛ lasɔmi ko dɔw la nka min ye ka wuli ka se terrain i k'a dɔn ka se kɛnɛ kan min ye o ka gɛlɛ u ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye an ka commerçant dɔw bɛ yen olu min ye misiri dunkew don min k'a dɔn ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn denbayatigiw don min ye e mana gɛlɛya ni ne k'a gɛlɛya an b'a sa ɲɔgɔn kɛ an n'a sa gɛlɛya la yanni o ka so o la an ka siran Ala ɲɛ min ye an ka jamana in lajɛ bisimila Antoine min ye ni muso kofalen ye i k'a dɔn Mariam Kɔnɛ a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka da dumuni fɛnw min ye tuma dɔw jamana b'a fɔ k'a y'a feere ni sɔngɔ la min ye anw ye jamana yɛrɛ bɛ nin fara kan walasa jamanadenw b'a san sɔngɔ nɔgɔ na nka o min bɛ kɛ k'o si tɛ k'a ɲa min ye an ka sɔrɔ bosoba dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɔni kɛ bɛ ka wagati jate minɛ min ye k'a dɔn k'a yɛlɛ a kan dɔrɔn walasa olu bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min jamana kɔ kan o ban a y'a lajɛ min ye k'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen olu sɔngɔ k'a dɔn a fɔra k'olu bɛ to olu sɔngɔ tɛ yɛlɛ min ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi tiɲɛ yɛrɛ la dɔ farala olu dɔw kan Antoine min ye sogo b'o la tulu b'o la fɛn wɛrɛ b'o la min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni sukara nka Antoine k'a dɔn min ye CEDEAO o ka fɛn min bin n'an kan olu y'a jara k'a fɔ min ye mobili o mobili bɛ yen ni fɛn b'a kɔnɔ i n'a fɔ da dumuni fɛnw ani k'a dɔn furakɛli fo ka taa fara taji kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la bisimila
nga anon miye awkado ningo min flane miye aw muzo cesirlenye no maram gone ako miye sukolo obinale minge miye ako angone mi gele akono ba ambargo banga nga otambla chugosila miye anga dande ba wale takanga jamana do zegere ni make jamana ngono ni make slabe ina ke chrétien yalma ina ke dine warala ako o dine be ya ko ka foko maka gelata ki mani vinyo zagare ka mangan chukosila ma fro mi blane no ka jakulwe mi avocado maram gona ka mau olu ko ya jira ka fo mi avocado fe munu be no tara avocado anga dadu munu fe volola ani frola o ikado ko ka bwa trafe wala sa jamana deun olu se ka lafiya chugomina ni sebe ni mbo le combat kono le combat ikaro yusu de sanugo ale ka fasirido de sanugo anu fo ikaro dande folumina yusu trawle bunde ni ka dogo abrata ka farde amana demi lenni panay ambata amta njo sebe nye sabana na bido bolido boko baduru kemenani bi saba an woro yeni nye femi anga sorosu alibi ikaro be ka sanzoro sorosu be ka sesoro jugu abe ka chongo anga famau no yanga ikaro wul masire tabawye oto wala sorasu anga chedu ukeme ka wulika joke femi ngoni bamanje ku chongo fara kono uka wulika jot lefle na ikaro kwa kera sababa ye communique boraka be no ye kuna foni mi na bora ikaro état major la des armées be mi akra dongo angoro koy ya tle fly marska tle mugane ko nondo wulika jom nu ngera kaseka nyefoke gomma ko plan maliko ani opération keletigi ka wulika jo ke mi ngon mato sigi dala mo be seka lafia fale ko bali ni nyaaka sebenye ako fe mi nye sebe do fana ko mbara ka marska tle flan le mugane fla kaseka nyefolike no yo communiquer ye be mi jamana chamanje bolo katabla wuro duga wa fe kon malaka yoro bela jile do mi ngon mato bamanji abise ka kulufia tugomna bamanji bise ka chongo tugomna ku daga dugubo mo dala ni du o tako laje ibai ka fosoro so wulika jo bake yake jamana chamanje bolo fe tugomu yake ikaro jamana awro duga va fe o tugo kelela itlo nyigele jode gorom mako buglu di bawle ni kungo belbele bade do ikaro gomitara obe jema marafe ikaro surasu utuna utune pamamna bamanju uye nyini sabu kadaka daga romu ngumbe no base terroriste uye ya bela jele tini nga chongo femi ngoni nye ikado aiwa terroriste ma sabakumbe ikado okolu konanga ko bana ulu chongora femi ma tane kelinge tegadara uluka ko muritane nga kelingumbe ola asega sega bela jele ko fe femi nga surasu ubi sheria don ko sebe ma segi ikado uyu ulu bla sabu ko ulu no maye kola ka faro fanaka femi angre bore do be ikado tegadara luka sabu ja engrais do de bi ubi ke ka bomudla engrais kanga engrais ke mo balo ka sene fo nya ku balo uba fo mako agent explosif improvisé abana ka mugujugu nundla ko do srauka ikaro o engrais borew anga surasu uyolu mene moto fla wi tega dawluka fe minye marfa nani wi tega fana dawka fe mi pistolet mitrailleur yulu fana mene ane telephone woro balo chama fana kumbe wi tega dawluka o temani ngofe fe mi fana bom do dlale ku mu fe anga surasu numbela jele ko mene ngu chen akoni yalla je opération maliko fe minye kata dire ava fe kata tonka kata gundamo terusi manane yulu fana chongo kamado fana ngulu mene mamanu mene na Amadou Bouakar e Jalobola ale ye bom dalaye abe bom de dasrauka Hassan Amadou Diallo Maludu Cissé Hamadou Diallo ako batru chama fana menena fe minye ikara courant filu ye lu chama fana menena sabu bi bom jugu de laninga dingese ka courant filu do la ka to blasraka o fana ni moblu nana obi perenu ye abana Fatrike baye muvo ako fe minye ikado bamanju daga chama de be ya bela jele ko ni chongo na more amta nyono nyona va fe fe mi trusi manani uyulu chongo o temeni ngo fe ma woro ka tegeda uluka ba marfa jugu bambe ko aywa aka 47 yo saba mene mobile do be o marke kiai yo mobile fana mene ani mobile flawore ka farauka o kemme ka mujugu do fana dla anga soro suye ni fere numbela jele tien ubulo fe mi anga fama o temeni ko fe o dla ka segele ke gumsani fefembe dogo nye fefembe ka bela jele laje doni o kara yoro mununa o ye komuni ka bo jora feminye ikaro tomia ani yoroso ava fe yulu fana do o sengoro o kara sababu ye ni bamaju karla nywana ye yoro ningele bamaji tetani kele olu bena abana na jara bise fla
mata nani sɔrɔsiw y'olu kɔni bɔ baara la pepewu fɛn min sigara maa saba u ye tɛgɛ da olu kan ka moto 12 minɛ fɛn min marifa min bɛ wele ko fusil mitrailleur FM AK-47 carabine chinoise kalan kaki ni marifa jugu ye koyi fɛn min taliki walikuw ye minnu bɛ kuma yɔrɔ jan fɛ telefɔni 23 tɛgɛ dara olu kan fɛn min ordinateur ye clé USB 2 disque dur 1 n'a fɔ disque dur 2 u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ état major n'o b'an ka sɔrɔsiw ka ɲɛmaayaso ko fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka welekan tɛ dɔwɛrɛ ye olu de biya fasodenw u bɛ se ka lakana cogo min na ka suna k'a sɔrɔ u ma tɔɔrɔ k'a sɔrɔ u ma hami o fana a y'a lajɛ sa ko fɛn min kɔni ye sigidalamaw ye u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fɛn min nin banbanji ninnu ye u kana ɲaamu la fiyewu sabu Yusu yanni ka sɛbɛn datugu ko in gɛlɛya ye min ye chef d'état major b'a fɛ ka min fɔ yan bamanji ninnu sɔrɔsi fini t'u la o ayi forokaw de bɛ dɔw la chemisi bɛ dɔw la marifa dun b'u bolo sɔrɔsi dun filɛ i dɔnnen don i tɔgɔ b'i ka fini kan wa i ye Mali sɔrɔsiden ye ni e n'olu karila ɲɔgɔn na olu mana boli ka don dugu kɔnɔ fini min bɛ dugulamɔgɔw la o ɲɔgɔnna kelen b'olu la olu bɛ dɔn o ɲɔgɔnna cogo di a ma nɔgɔn o de ye ko in gɛlɛya ye a ma nɔgɔn o fana k'a bɛ min ɲini sigidalamaw fɛ u kana sɔn k'u ɲaami ni maa ninnu na sabu n'u ye tiɲɛni kɛ u bɛ taa don duguw de kɔnɔna la u mana don dugu kɔnɔ i k'a dɔn o dofin ni tɔw ta bɛɛ ye kelen ye a bɛ kɛ cogo di a ma nɔgɔn a bɛ gɛlɛya dɛ o fana k'a bɛ laɲini min kɛ bamanji kɛlɛ tiɲɛ don an ka sɔrɔsiw b'u seko la minɛnw bɛ ɲini k'a d'u ma nka sigidalamaw olu ka baara olu ka dɛmɛ ni bolo di ɲɔgɔn ma n'o ma fara kan k'a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nin de fana na kuma caman na adamadenya jo sariya tigilamɔgɔw ayiwa kuma dɔw u bi a fɔ ko sɔrɔsiw bɛna ayiwa maa dɔ kan n'o ye civiliw ye nka n'a ɲɔgɔnna la o i bɛ se ka fini ni tiɲɛ tɛntɛn ka bɔ ɲɔgɔn na yan cogo di ka buntɛli kɛ marifatigi tiɲɛnikɛla forokɛ de b'a la chemisi b'a la a bɛ mugu ci sɔrɔsiya ka boli ka don dugu kɔnɔ a dofini ni maa tɔw dofini ye kelen ye olu bɛ bɔ ɲɔgɔn na cogo di a ma nɔgɔn parce que b'a ye mun fɔ a ko k'a bɛ laɲini min kɛ o tɛ dɔwɛrɛ dugulamaw n k'a fɔ sigidalamaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u kana sɔn k'u ɲaami ninnu na fiyewu sabu n'u ni sɔrɔsiw karila ɲɔgɔn na a dɔw b'a la n'u bolila ka dugu kɔnɔ ayiwa muguci bɛ fɛn min na i bɛ se ka taa sɔrɔ maa yɛrɛ dɔ bɛ yen o sen tɛ ko la i k'a dɔn marifa bɛ se k'o sɔrɔ o bɛ taa k'a dama ko wɛrɛ ye yan'o tiɲɛ ka ɲini k'o dɔn Yusu kumaw bɛ ɲaami kumaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o fana k'u bɛ min fɔ sigidalamaw ye sɔrɔsiw bɛ olu de ka lafiya kama sɔrɔsiw bɛ olu ka basigi de kama o fana u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ni maa ninnu kana dorogo ɲɔgɔn na u ni maa ninnu kana don ɲɔgɔn na fiyewu n'o ye tiɲɛnikɛlaw ye sabu ka d'a ka fɛn caman bɛ yen i k'a dɔn u bɛ kɛ gɛlɛyaba ye k'u ye kalanbulon min sɔrɔ u y'a ye k'a fɔ ni maa ninnu bɛ ɲaami sigidalamaw la o de bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔsiw ka baara ni k'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya nka bi in kɔni na minɛn min b'an ka sɔrɔsiw bolo u bɛ ka wulikajɔ min kɛ k'a bɛna kɛ sababu ye bamanji a b'a yɛrɛ ɲini walima an k'u cɔngɔ k'u ban nin kun ye sɛbɛn ye Fale Kulubali ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ bi don boli don ne bolo ni y'ale bila Nouvelle Horizon b'ale ta min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la jamana a politiko a n'a adamadenya taasira min ye ani politiko o bɛ sen n'ale bi de a bɛ sen na dɛ ani a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la dɔw kɔni kɛ n bɛ a k'a dɔn ka diinɛ sira ta min ye ka bɔrɔndɔli kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ yalima ka babali kɛ yalima a k'a dɔn anw ka jamana ɲɛmaaw ni ka a k'a dɔn kuma dɔ ta k'olu sɛgɛrɛ min ye jɛkulu dɔ bɛ yen ko groupement leader spirituel musulman min ye a k'a dɔn k'olu ye a k'a dɔn baroda dɔ sigi o kɔnɔna na min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u kumana i k'a dɔn jamana taabolo kan k'a ye anw ka jamana kɔnɔ bi min man kan min ye diɲɛmaa ka mun kɛ mɛ k'i bolo bila an kɔnɔ la cogo min n'a fɔra k'a fɔ min ye anw ka a k'a dɔn diinɛ sira fɛ maa dɔw kɔni kɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye olu kɔni bɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ min ye a k'a dɔn u bɛ babali sugu bɛɛ lajɛlen ta wa an ka maa ɲɛmaw i k'a dɔn min ye jogo sugu bɛɛ lajɛlen ta n bɛ ka da u la min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko an kuntigi Mahamadu kisi ani nɛɛma b'a ye a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko anw ka wajulu bɛ ka taa cogo dɔ la sisan a bɛ maa dabali ban a bɛ maa guwan i kama na min ye CEDEAO ka gɛlɛya b'an kan min ye UEMOA ka gɛlɛya b'an kan i ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye k'a dɔn nanzara jamanaw olu fana kɛ bɛ k'u bolo don an kɔnɔ la an dɔn k'a dɔn a bɛɛ na ta an yɛrɛ dama yan'an ka don da
kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni ka kɛ kelen ye an dɔn anw kɛn bɛ k'a kɛ de i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ awa kumabaw fɔ an bɛ awa k'a dɔn awa min ye jatigɛli kumaw fɔ yalima an bɛ ɲɔgɔn buruja an dɔn ko waati dɔ kuma sera ten sa olu ka bɔ awa k'a dɔn ni ka kuma nka min ye awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko awa o sira fɛ sa minnu kɔni kɛ mɛ ka awa min ye an ka diinɛ ta ni ko awa k'a dɔn min ye k'o kɛ politiki yamaruyalen ye an dɔn k'u dogo o kɔfɛ a ye k'a dɔn awa min ye ko nin fana ye dan tɛmɛ wale dɛ min ye awa k'a dɔn n'i ye politiki maa ye min ye i k'a dɔn i bɛ taa politiki sira kan nka min ye jalaki dɔw bɛ yen ani kuma dɔw bɛ yen minnu bɛ maanifinw ba ɲɔgɔn na minnu bɛ awa k'a dɔn ŋaniya sugu dɔ siri min ye aw k'a dɔn k'o ŋaniya sugu dɔ don adamaden dusukun na min bɛ tali kɛ tiɲɛ ni ŋaniya kan an nin k'an ka an mabɔ la an ko o kumaw dabila min ye aw k'a dɔn ani ko attaque verbale ka maaw a bɛ k'a dɔn ka min ye kuma dɔw fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ i ka bɛ maa min ma nka hali ni ma maa to a fɔ waati dɔ sera sa an k'a lajɛ min ye a bɛ k'a dɔn juma kutuba min ye o kɛn bɛ a bɛ k'a dɔn min ye kuma fɔ yɔrɔ ye kuma min n'a man ka fɔ ko alisilamɛya ma nin fɔ dɛ an kuntigi Mahamadu kisi ani nɛɛma b'a ye i k'a dɔn k'a ma nin fɔ a wa diinɛ taasira la i bi a k'a dɔn diinɛ taasira de fɔ maaw ye ni a k'a dɔn ka alikuranɛ kan fɔ maaw ye ka wajulu kɛ wajulu min b'a to adamadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan silamɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan silamɛw bɛ se ka aw k'a dɔn hinɛ ɲɔgɔn na cogo min an bɛ se ka kɛ jamana fɛ ko nka kuma dɔw fɔ minnu bɛ aw k'a dɔn dankari adamadenw na bisimila ko mankan an dɔn a ka fɔ fana dɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la hali an ka fɛn dɔw fana bɛ yen min ye mawuludu n'a ɲɔgɔnnaw ye an dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ min ye an bɛ fanga bagabaga walasa fanga aw k'a dɔn a bɛ se k'i ɲɔ jɔ an na cogo min jama b'an kɔ yalima an bɛ fanga bagabaga walasa an bɛ se k'an ta sɔrɔ cogo min n'o tɛ a ko kɛn bɛ dantɛmɛ wale min ye aw k'a dɔn a dɔw yɛrɛ bɛ yen an dɔn ko a kɛn bɛ bisimilasi de ayiwa bisitɛsi gasiti la a dɔn nin bɛɛ lajɛlen aw k'a dɔn ko ninnu kan ka dabila ten sa nin bɛɛ lajɛlen aw k'a dɔn ninnu kan ka jɛnkan ka kɛ ninnu kɔ i ka to silamɛya kɔ yalima aw k'a dɔn min ye i kana politiki kɛnɛ kan ko n'o tɛ an ka jamana bɛ cogo min na bi a gɛlɛyalen don dɛ bisimila diinɛ taa sira fɛ a gɛlɛyalen don jamana denw yɛrɛ an kɛn bɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo min a gɛlɛyalen don anw yɛrɛ hakilinanta ani an ka nata ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman d'an ma Mamadu S Tarawele ni y'ale ka fasire an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Nouvelle Horizon an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn Yusu hali ni basa m'a fa ɲɔgɔn bɔ a bolo ɲɔgɔn ko nin tɛ nɔɔsi ye le verdict ne b'ale ta an bɛ taa n jɔ sɛbɛn ye 8 na musow ka wuli ka jɔ sabu ka d'a kan mars kalo bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛ 8 mars a hakilina kɔnɔna la musow jɔyɔrɔ an'u bɛ se ka dɛmɛ sira minnu kan olu kuma caman an'o wale caman min kɛ jɛkuluba dɔ bɛ yen muso jɛkulu don olu fana ye 8 mars ni k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamaya a kɛra fɛn min sibiri tɛmɛnen n'a bɛ mars kalo tile 26 a b'o kofɔ ni y'a lajɛ association des services des logements sociaux de Tabakɔrɔ ASOLOSTU i k'a dɔn u ye wulikajɔba kɛ u ye faraɲɔgɔnkanba kɛ sabu ka d'a kan a bɛ waati jan bɔ a bɛ san 5 bɔ nin jɛkuluba in sigira sen kan o nɔ b'a la ka bɔ dɔɔni dɔɔni i n'a fɔ diɲɛ jamana tɔw b'a kɛ cogo min na Mali jamana i k'a dɔn a ma to kɔ fɛn min 8 mars a ɲɛnamayara kalo in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni y'a lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn o hakilina de kɔnɔ association des services des logements sociaux de Tabakɔrɔ ASOLOSTU olu fana y'u ka labɛnw kɛ ka ɲɛnajɛ belebele boloda i k'a dɔn sibiri tɛmɛnen mars kalo tile 26 ni y'a lajɛ a kɛra yɔrɔ min na u k'a ma ko espace Bolaro a kɛra Ndabakɔrɔ ni y'a lajɛ nin kelen ka ye maaba caman kun bɛ yen i n'a fɔ minisiri min ɲɛsin bɛ i k'a dɔn musow ni denw ani du ka ɲɛtaa kama u ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan n'o bi i k'a dɔn ayiwa Sumana Tarawele ko fɔ fɛn min ye kɛnɛ denfa ye Abudu Kulubali n'ale association sigida yelen ɲɛmaa ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se denba ma madame Umu Nangɔ fɛn min ASOLOSTU yɛrɛ ɲɛmaa ye fɛn min ye madame Sako Kadi Kamisɔgɔ ale yɛrɛ de ASOLOSTU ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka se Kalabankɔrɔ i k'a dɔn maire u ka ciden ma n'o bɛ madame Karambe Worokiya Jara ko fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Kalabankɔrɔ sous-préfet o fana tun bɛ n'o bɛ Daa Keyita ko fɔ fɛn min ye u y'a kɛ kɛnɛ yɛrɛ min ka ye n'o bɛ espace Bolaro ko fɔ o ɲɛmaa n'o ye Hamadi Boli ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ka fara maaba caman wɛrɛ kan minnu nana ASOLOSTU ka bɔ Ndabakɔrɔ ko san 5 jɛkulu a sigira sen kan bi na n'i y'a lajɛ muso 377 ne b'a kɔnɔna na wa
fɛn min kɔni ye baaraw ye u b'a kɛ u bɛ ɲɛtaa baaraw kɛ min b'a to du bɛ se ka diya jamana a bɛ se ka diya cogo min na o ka wuli ka jɔ tɛ dɔwɛrɛ ye Mali muso yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na u b'o baara de kɛ Madame Sakɔ Kadi Kamisogo kuma dile a ma a y'a jira k'a fɔ 2022 in n'o bɛ san 2022 ko fɔ mars kalo in na dɔwɛrɛ tɛ ko kɔni ye sababu ɲuman ye olu de ma jango jamana ɲɛmaa olu ye kumakun min da ko la n'o ye thème ye k'a fɔ ko muso jɔyɔrɔ ye jumɛn ye Mali yɛrɛ jɔsenkurako la i k'a dɔn muso jɔyɔrɔ ko nafaba belebeleba bɛ a la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye muso u ma to kɔ Mali wulikajɔ fɛn fɛn kɛra muso ye wulikajɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni na min kɔni b'a to u mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka se ka Maliba i ka dɔn ne ka baara k'a ye fɛn min fana ye an ka jamana ɲɛmaaw ye farajɛla fanga maa ɲɛmaaw k'u jigi b'u ka kosɛbɛ ko fɛn min ye k'u senkɔrɔma don fɛn min kɔni b'a to bɛn ni hɛrɛ o bɛ se ka na an ka Mali kɔnɔ cogo min na a ko olu ka baara dɔwɛrɛ tɛ olu ka baara de ye sigiɲɔgɔnw bɛ se ka lafiya cogo min na ka bɛn don sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɔni ye saniya baara ye k'olu kɛ ka ɲɛtaa baaraw kɛ musow ka sɔrɔ dɔ bɛ se ka fara kan cogo min na k'o baaraw fana kɛ fɛn fɛn ye baara ye muso bɛ se ka fɛn sɔrɔ min na u bɛ musow dege o baara la min kɔni b'a to du bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya Asolosu ɲɛma Madame Sakɔ Kadi Kamisogo ale bɛ a ka kumaw na a y'a jira k'a fɔ olu bɛ baara caman kɛ n'i y'a lajɛ fɛn min y'an ka sɛnɛfɛnw ye k'a daminɛ fini na ayiwa ni ka taa bila juguw la ka taa se malo ma ka se sumalaw ma ani koko silenw ka taa se i ka dɔn ziw ma n'o bɛ n k'i ɲininka ayiwa ɲamaku ko fɔ ka taa se ndomi ma ka taa se fɛn caman wɛrɛ ma safunɛ dilaw gabakurunin o n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ waasa musow ka yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ se ka t'u bolo cogo min na Asolosu a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye minisiri ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan ayiwa k'a ko o k'a kɛ olu ka kuma lasela ye k'a jira k'a fɔ olu mago bɛ formation na u mago bɛ k'u ka musow kalan jango Kalabankɔrɔ commune kɔnɔna la min kɔni b'a to musow u bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na a ko n'i y'a lajɛ ko dɛmɛbaw olu ma to kɔ k'a bɛ dɛmɛbaw fo i n'a fɔ baramuso ayiwa olu y'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ kosɛbɛ sabu olu nana ni segi caman ye i k'a dɔn fɛn caman bɛ segi ninnu kɔnɔ n'a bɛ nafɛnw ko fɔ k'o di musow ma k'o kɛ ka n'a bɛ se ka diya cogo min na Youssou Traoré i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye protection civile ye u b'olu fana fɔ an ka sapeurs pompiers olu taara fɛn dɔw kɛ simulation sisan ni crise ye maa sɔrɔ i kɛrɛfɛ hali ni tɛ dɔgɔtɔrɔ ye ka sigidalamaw kalan ni gɛlɛya maa min sɔrɔ i bɛ se k'a tigi labɛn k'a bila lahalaya dɔ la yanni dɔgɔtɔrɔ ka na u y'o kɛcogo jira mɔgɔw la o tɛmɛnen kɔfɛ ni gazi balila ka mɛnɛ i bolo so kɔnɔ i ja kana wuli i bɛ se k'i hakili sigi ka gazi fa cogo min u y'o ɲɛ jira mɔgɔw la sabu ni gazi ko baw mɔgɔw bɛ girin a tɛ baasi sɔrɔ ye o fana k'i hakili sigi k'o fɛɛrɛw sigi sen kan fɛn min ye protection civile ye u taara o jira musow la kosɛbɛ sabu musow de bɛ baara kɛ ni gazi ye kosɛbɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min minisiriso min ɲɛsin bɛ musow den ani du ka ɲɛtaa kama u y'olu fo mairie mɔgɔw ka foli k'u ye Kalabankɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ commissariat de police u ye foli k'olu la fɛn min ye Asa Kotabu ye OMH ONG Alfaruku ONG MZC EDMSA l'ANP ka taa se Baramari ma CNTS PC Mali Lena i k'a dɔn Décor ka se G service ma u ye foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na k'u y'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ kosɛbɛ a ka kumaw la hali bi fɛn min ye Madame Sakɔ i k'a dɔn Kadi Kamisogo a ko k'a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin maa min ma o ye Madame Jakite Aissata Kasa Tarawele ale ye minisiri kɔrɔ ye min ɲɛsinnen kun don min bi i k'a dɔn musow ka ɲɛtaa ni den ani du ka ɲɛtaa a ye wulikajɔ min kɛ olu ka jɛkulu in ye a ye baara min k'u ye a ye jigisigi min k'u ye k'a b'o foli barikada k'o ɲɛsin a ma a k'u ka partenaire fɛn fɛn bɛ yen u dɛmɛ ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen jɛkulu la ani i k'a dɔn muso jɛkulu u bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na fɛn min u balimamuso tɔ minnu fana bɛ commune kɔnɔ n'a bɛ Kalabankɔrɔ commune ko fɔ ka taa se i k'a dɔn ayiwa Ntabakɔrɔ ye k'i ko fɔ k'u bɛɛ ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma dɔw nataw la u ye baara minnu kɛ u ka se ka caman wɛrɛ kɛ ka fara olu kan a y'a jira fana k'a fɔ k'a ma ɲinɛ sabu mars kalo tile 26 o ye taasibila don ye maa minnu bɛ na i k'a dɔn n'olu ni tora démocratie kɛlɛ la i k'a dɔn k'a bɛ taasibila ka t'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ma fɛn min kɔni ye kɛnɛ in ye a saniyara kosɛbɛ fɛn min ye Madame Sakɔ Kadi Kamisogo a ye wulikajɔba kɛ a n'a ka muso 377 i k'a dɔn Asolosu bibi na u ka wulikajɔ barika ka bon i k'a dɔn du ayiwa bɛ se ka lafiya cogo min na jama bɛ se ka lafiya cogo min na u ka 8 mars a kɛra sibiri tɛmɛnen nin kun ye sɛbɛn ye Burama Tarawele ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ le verdict kɔnɔ 8 mars cɛ dɔ ko an bɛɛ ka don guwa kɔnɔ ko ka tobili kɛ bisimila ne ma dɔn ne jɔn de y'a fɔ dɔ de y'a fɔ dɛ n y'a ye réseaux sociaux kan dɔ jumɛn ale yɛrɛ kɛn bɛ ka den bamu k'i sigi to kunna a fɔ a ye ko gasi t'a la to daga kunna a bɛ k'a pata ala ka hinɛ an kɔrɔkɛ la a fɔ cogo Seydou Traoré bamanan ale de tun bɛ to ka nin zana da ko dugu min manamana ko n b'a kɛ musoko ye k'ale tɛ taa ye ko sɛbɛ ko tɛmɛ n tɛ musoko kan a banna
Andon o kuma yari an ka tako filanan kɛ bisimila an tɛ taa sugu la ayiwa an bɛ tila ka na an masaba cogo o bɛ ɲɛ o kuma Togo an bila jɔ a la an bɔlen kɔ sugu la i k'a dɔn an bɛna sɛbɛn ta yɔrɔ in na yan an bɛ foli bila ka taa madamu Yara Mulati Ben Omar ma ale fana bɛ télé kɔrɔ nin waati in na a bɛ k'a lajɛ ayiwa ko k'i yɛrɛ fo dan tɛ foli min na Andon bisimila min ye aw k'a dɔn madamu Dagamayisa Ɲabokom Andon ale fana b'an filɛ musokɔrɔba don a ka cikan sera a ma ko k'a ka foli fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko foli mɛnna groupe commerce ne kɔni bɛ taa ye n bɛ taa ji min ye ka sɔrɔ ka taa pharmacie Croix Verte la n t'a fɛ ka fɛn de fɔ bi ko ka ca ɲinɛ kɔni ne ko Janjo Masa a bɛ min de Janjo Masa o don an kɔni bɔra denkunkɛyɔrɔ ne m'a ye ne filako tɛ sɛbɛ ko ye dɛ fila cogo jumɛn na filako tɛ sɛbɛ ko ye cogo jumɛn i jɔ fɔlɔ dɛ n k'a jateminɛ kelen-kelenninw bɛ olu ka ɲi Maramu Jalo ka ɲi Sabaso ye fila ɲuman dɔ ye filako tɛ sɛbɛ ko ye nka kelen-kelenninw b'a la olu ka fisa fɔlɔ tɛ nɛn na k'a ti bula a professeur Sabaso k'a ka yafa ma ya koyi k'a bonya bɛ kuma la k'a ni sɔgɔma bisimila Andon an bɛ sɛbɛn da min ye aw k'a dɔn ACI n'an ma kunnaja nin min filɛ nin ye aw k'a dɔn min ye aw k'a dɔn gɛlɛya bɛɛ don a la dɛ ACI kelen-kelen min ye ACI min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn an ka minisiriso ye ni aw k'a dɔn kamera ba ɲɛma bɛɛ lajɛlen kamera dɔn kamera baarakɛla don kamera aw k'a dɔn min ye a tɛ namara ko fɛ i b'a fɔ ko misi ya misi awɔ Andon min ye aw k'a dɔn ni hakili b'a la a donna gɛlɛya fɔlɔ min na o kɛra wulikajɔ min kɛra n'o kɛra logement sociaux ye logement sociaux min aw k'a dɔn n'a kuma cayara logement sociaux min ni maaw y'a fɔ gɛrɛw na ni k'a fɔ an ka jabaraninw kan ni ka tila k'a fɔ aw min ye subahana mansinw kan nka bɛɛ ta min ye nin minisiri ye ale kɔni ma panike a ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw k'a dɔn nin ko ye dan bɛ siri a la cogo min o kɛlen a ka na aw k'a dɔn sariya bɔ ni nka aw k'a dɔn jɛkulu min n'o tun bɛ ka kɔrɔ i k'a dɔn aw jɛkulu ci ka bɔ yen min ye jɛkulu kura ka n'o sigi walasa baaraw bɛ latilen cogo min na Andon nka bɔlen kɔ ye min ye aw k'a dɔn kunkan dɔ bɔra min ye fasiriba ye a ka ale kɔni bɛ k'o fɔ min ye aw k'a dɔn minisiri a k'i janto i yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye ACI ye nin min filɛ nin ye aw k'a dɔn a ɲɛ sigilen don ale ka minisiriso la a juru sirilen don o la nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ aw min ye jateminɛ min bɛ yen Andon fɔ a ka lajɛ dɛ min ye aw k'a dɔn a ka kɔlɔsili kɛ k'a lajɛ aw k'a dɔn maa min bɛ yen maa min bɛ aw k'a dɔn déjà min bɛ yen maa dɔw ka fɔ la min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn fɛn dɔw nana ka na ye o b'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn maakɔrɔ min b'a ɲɛma bi i ka dɔn o kɔni aw taabolo dɔ bɛ yen o taabolo k'o kɛn bɛ ka don ni ɲagamin dɔ ye wa i ka dɔn o kɛn bɛ ka sira dɔw bila a dɔn a galegale ye mun ye BOA min ye aw k'a dɔn yirimajɔ min ye aw k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen ni aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni aw k'a dɔn n'a taara aw bangi dɔ tun bɛ yen bangi min ni aw k'a dɔn o ko kɔni a kun kɛn bɛ ka ani aw k'a dɔn ACI maaw ni k'olu kɔ don ɲɔgɔn na min ye aw k'a dɔn nin min filɛ nin n'a ma ɲɛnabɔ ko nin laban bɛ kɛ bɔnbu ye dɛ an n'a dɔn minisiri na fɛɛrɛ sɔrɔ a la a bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a la dɛ a kana na kɛ bɔnbu ye k'a dɔn aw min ye fo kɔlɔsi ka kɛ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn yɔrɔ ye yɔrɔ min aw k'a dɔn n'u b'a wele ko bande de 140 mètres n'o bɛ Sabalibugu i k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o ye aéroport sira ye o ko fana aw k'a dɔn aéroport Senu min ye sira min bɛ taa o fɛ ka bɔ aéroport la i k'a dɔn k'o fana aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o immatriculation ko min ye aw k'a dɔn ani Dawudabugu Andon aw k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen bi sen na hali aw k'a dɔn ni waleya dɔw bɛ yen n'o kɔni bɛ dankari aw k'a dɔn sariya la ani waleya dɔw bɛ yen ninnu kɛn bɛ k'u ɲɛ tugu o kan min ye aw k'a dɔn hali décret dɔ bɛ yen décret min ni aw k'a dɔn o kɛra gɛlɛyaba ye olu tali i k'a dɔn k'o kɛra fiɲɛba ye n'o bɔra ye min ye ni hakili b'a la Afrique France Amadu Tumani Ture min ye ACI Abdalaye ACI 2000
min a yirala k'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ restaurant hôtel ani villa min ye aw k'a dɔn ani supermarché ani aw k'a dɔn minɛn dɔw olu kɔni bɛ bila yɔrɔ dɔ la maa dɔw kɔni bɛ yen min ye wele kɛra olu ma n'o ye jamanadenw dɔ ye nafolobatigiw walasa olu bɛ se k'u kɔ da a kɔ la cogo min na min ye o de kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ maa dɔ bɛ yen n'o ye famille Gayila ye olu kɔni aw k'a dɔn min ye olu ye baara caman k'a kɔnɔ o min filɛ nin min ye a laban i k'a dɔn k'o titiri ko dankarila o la ni degré 20-20 tɛ min ye 0411 PTRM 8 Jekalo tile 8 san 2021 ayiwa andon do tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn maa dɔw bɛ yen olu kɛn bɛ jɛkulu ye olu de kɛn bɛ ka u ta kɛ min ye aw k'a dɔn ŋanamu ye nin sira in kan ani décret dɔ bɛ yen min aw k'a dɔn n'o fana bɔra dɔ kɔrɔ n'an b'o wele ko annulation 08-280 min ye aw k'a dɔn PRM min kɛra bɛɛ kalo tile 16 san 2008 ayiwa andon min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i bɛ k'a fɔ ACIB ministre k'i ɲɛ ŋɛnɛ bɔ a la ministre ka jateminɛ k'a la n'o tɛ aw k'a dɔn hali maa dɔ bɛ yen ale kɔni ye aw k'a dɔn san caman kɛ san caman min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ka baara kɔnɔ a n'a ka ladiriliya kɔnɔ a ye baara minnu kɛ ko baara girinw don dɛ andon aw k'a dɔn k'o ye kuma dɔ fɔ o kuma aw k'a dɔn min ye o ma taa min ye déjà o jimin sira fɛ yalima aw k'a dɔn min ye nin ko ye o ye kuma dɔ fɔ o ba ma taa ɲɛma jimi sira fɛ k'u sina ka dangari o ka ko la ten o ban min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ awa min ye lajaba min bɛ yen ani ko minnu bɛ yen n'o bi dankari ACI yɛrɛ taabolo la fo minisiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ minisiri ka nin yɔrɔ in lajɛ n'o tɛ a laban k'a bɛna kɛ awa k'a dɔn bɔnbu ye bɔnbu bɛ n'a bɛna ni tiɲɛni ye o ban nin ko awa bin ye u ka comité Sénégal min bɛ yen o kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn nin baara ninnu ye a kana kɛ tiɲɛni ye min ye aw k'a dɔn an ka jamana ma a kana kɛ tiɲɛni ye minisiri so yɛrɛ ma an dɔn n'i yɛrɛ ka misi dugukolo ko in a kuma caya bɛ misi k'i hakili jigin a fɛ e ka ko misi tɛ misi don ayi kalan e tɛ kabako da ye kamera misi don maa dɔw kɔni gafe dɔ bɔ k'a fɔ ko maa ɲanama don wa ko baarakɛla don nka nin min filɛ nin min yɛrɛ diyara ne an dɔn logement sociaux ko in na maa jɛkulu kɔrɔ min bɛ yen a bɛ san dan bɔ a nalen a ma girin ko tora olu bolo olu t'a tiɲɛ u yɛrɛ ma u y'a ɲagami a sina k'o ci ka bɔ yen ka maa kura wɛrɛw la na olu ka baara ta u bolo o de jamana a fɔra tan de wa ko ka ɲɛnabɔ ta bisimila ala k'an kunna ja nin sɛbɛn a ka y'ale ka fasire an y'a bɔ 22 septembre kɔnɔ 22 septembre an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Yusu Tarawele maaya maa na ja cogo cogo maatigiya o de ka di n'a ye l'indicateur du renouveau n'a bɛ wuli bɔ ko 329 ye nin ye an bɛ bidon bɔli la an bɛ taa jɔ sɛbɛn ɲɛ 5nan na fɛn min ye faranjara fanga maa ɲɛma colonel Asimi Goyita a ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min ɲumanya bolo ye k'a sɛbɛkɔrɔ mɔnɔ bɔ a yɛrɛ kɛmɛ ka maa min sugandi n'a kɛmɛ k'o bila baaraw la baara min bɛ kɛ sababu ye sigidalamaw bɛ lafiya cogo min na baloko ani kɛnɛyako fan fɛ n'o ye colonel Asaba Jalo Ture ye wulikajɔ olu daminɛ bɛ an ka taa Segu Nazare an bɛ taa Ɲɔnɔ commune minnu bɛ yen i ka dɔn a ye wulikajɔ kɛ du 400 i ka dɔn k'u dɛmɛ baloko la min b'a to sunkalo o ɲuman bɛ se ka tɛmɛ u bolo cogo min na i n'a fɔ a b'a kɛ cogo min na laadalako la fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye colonel Asimi Goyita a ye wulikajɔba kɛ ni k'a ciden bila n'o ye colonel Asaba Jalo Ture ye fɛn min kɔni ye nin sigidalama ninnu ye u bɛ se ka lafiya cogo min na Segu marabolo kɔnɔna la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ani Segu gouverneur jɛra ka taa baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ Alassane Traoré ko fɔ fɛn min ye dongo ankɔrɔ marisikalo tile 29 fɛn min kɔni ye balo tɔnni caman de ye ka taa se fɛn wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni jiginna Segu marabolo la fɛn min ɲɔnɔya fan fɛ commune minnu bɛ yen ni ka taa di u ma sabu jateminɛ kɛra k'a fɔ Bamajan wale tun bɛ nin yɔrɔ ninnu na samiyɛ tɛmɛnen in fana na cɛnni caman kɛra mɔgɔw kun o jateminɛw de kɛra k'a dɔn tigitigi cɔ du ninnu filɛ nin ye dugu minnu filɛ nin ye u sɛgɛn bɛ o fana balo a ka taa di u ma fɛn min kɔni ye i k'a dɔn ayiwa malobɔrɔ ni ɲɔbɔrɛw ka taa se sukaro ma ani mako ɲɛminɛ caman o saki 100 caman ba caman k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o taara Fasirike b'a ye mun fɔ a ko fɛn min ye sunkalo min n'o b'a la k'i sɛnsɛn ka na du 400 kɔni ko sunkalo gɛlɛya olu tɛn'o ye i ka Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la sabu baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ wa ko Yusu dɛ ko in bɛ ka kɛ jɛlenya de kɔnɔ zɛrɛ nin jɛ ka taa minɛ a to ten ko a ye n'an ka tila o tɛ dɛ jate de minɛna ka kɔn bi ɲɛ
du minnu mago b'a la dugu minnu mago b'a la k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'u sɛbɛn wa n'a nana a bɛ tile u ma ka taa d'u ma a tɛ jigin ka taa yɔrɔ si parce que kaba ye mun fɔ a ko fɛn min ye nin du 400 komini 4 i k'a dɔn ɲɔnɔ marabolo la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛ n'u sɛbɛkɔrɔ lafiya kosɛbɛ n'i y'a lajɛ k'a daminɛ komini Marikɔ ka taa Molodo ka taa Dedugu ka taa bila fɔ ɲɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen fana b'a la fɛn min ye ayiwa u ye ko in yɛrɛ to a da koyi u k'a ma ko opération jigisigi fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye colonel Asimi Goyita a y'a jira k'a fɔ miliyɔn caman o ka don nin da fɛ min b'a to sigidalamaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na sabu adamadenya yɛrɛ i ka danbe fɔlɔ o ye dun ka fa de dun ka fa tɛ yɔrɔ o yɔrɔ a Yusu ko bɛ gɛlɛya ye dɛ Fasiri Keba ye mun fɔ a ko jamana ɲɛmaa a y'o de faamu kosɛbɛ wa ko a bɛ ko kɛ a b'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ de k'a dɔn ninnu mago bɛ nin de la ka sɔrɔ k'o baara kɛ k'a ɲɛsin olu ma n y'a f'i ye cogo min na samiyɛ min tɛmɛna o ma ɲɛ k'a sababuya kɛ maa dɔw tun bɛ olu tɛ se ka taa foro la k'a sababuya kɛ banbanje jugu ninnu ye o jatew minɛnen kɔfɛ ko nin balo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna taa di o sigidalamaw de ma a bɛna kɛ sababu ye sɔngɔkow fana ka se k'o fana don bɛrɛ la n'i ye ɲɔbɔrɛ ninnu lajɛ ani malobɔrɛw ni sukɔrɔbɔrɛw ka taa se nɔnɔmugu ma ka taa se fɛn caman wɛrɛ ma makɔrɔniw b'o la tew b'o la fɛn caman fana b'a la fo ka taa bila seli tapiw ani ayiwa kɔlɔsiw la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dara ni ka taa di olu ma a ko n'i ye nin yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o fana dira ayiwa komini dɔ ta kɔfɛ sabu dɛmɛba kɛra olu ye ka tɛmɛ i n'a fɔ Dɔgɔfiri Suala Jaabali ayiwa du 300 ɲɔgɔn na ka kɔn bi ɲɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni fana ye donbolo sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmaa yɔrɔ a ko fɛn min ye nin ko in ye i b'a ye k'a fɔ jateminɛ kɛra komini 19 olu de jateminɛna k'a fɔ ayiwa gɛlɛyaba bɛ olu kan wa dɔɔni jamana ɲɛmaa k'a ko balo na se ninnu bɛɛ lajɛlen ma ni ka se k'u lafiya fɛn min ye madame Asa Bajalo Ture ye jamana ɲɛmaa ka danayama ba do fɛn min ye baloko kɔni ye ani sigiɲɔgɔnya yɛrɛ dɛmɛ ka taa se kɛnɛyako ma ale b'a la k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to président yɛrɛ ani bɛ ja kosɛbɛ a ko bibi na k'u biya sini fana u bɛ se ka kɛ fan wɛrɛ fɛ nin gwɛlɛ in bɛ senna samiyɛ tɛmɛna balo tɛ mɔgɔw bolo o kumana ka se k'u dɛmɛ o bɛ kɛ sababu ye ni ka ni hakilisigi ani basigi ye kosɛbɛ ayiwa ni minɛn ninnu dilen nin balo ninnu dilen i k'a dɔn ayiwa ka kuma komini ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ye maa sugandi min sɛbɛkɔrɔ kuma na a ko a nisɔndiyara a taara a bɛ fɛn min fɔ sabu ka d'a kan n'i nana maa sɔn balo la gɛlɛya bɛ maa min kan i k'a dɔn o kɔni ye dugawu don ye f'a ka waleɲuman dɔ o bɛ jamana ɲɛmaaw ye waleɲuman dɔ a bɛ colonel Asimi Goyita ye wa k'a ka waleɲuman dɔ bɛ maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye fɛn min kɔni ye nin baara in ye f'a bɛna to senna min b'a to malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na fo ka taa se samiyɛ kura ma walasa maaw bɛ se ka u dahirimɛ sɔrɔ cogo min maanifinw bɛ se ka lafiya u seyɔrɔ la cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye fɛn min ye sɛbɛn don Adama Jabatɛ an y'a bɔ l'indicateur du renouveau indicateur de renouveau n y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ni n b'a ta min ye mutation i ka dɔn mutation ni ye ka dɔn mutation ka bɔli ye a ko awɔ min ye n balimakɛ ni n balimamuso min ye awɔ ka dɔn maa dɔ de ye nin sɛbɛn ko ye min ye ne kɔni kamana gannen don n dusu kasilen don dɔ wɛrɛ tɛ min ye an ka jamana lajaba min dara an ka min ye faden kɛnɛ kan n'o ye Sedan Ndolaci ye ni maa min ko Ndolaci tɛ fɛn ye bi e kɔni e ka taa ɲɛɲini cogo wɛrɛ la an dɔn jama min b'a nɔfɛ jama min bɛ kooli a la Kante ko ko nin coupe du monde yɛrɛ man ɲi sa an tɛ nin fɛ anw tɛ nin fɛ a dɛsɛra ayi an ma dɛsɛra an tɛ nin fɛ nin man ɲi o a dɛsɛra wɛrɛ ta de ka ɲi an dɔn bisimila min ye an ka jamana ye min ye aw ka dɔn lajaba min dara anw kan jigitigɛ min dara anw kan n'o tɛmɛna ka bɔ ye jamanadenw an ma bonya n'o tɛmɛna ka bɔ ye min ye aw ka dɔn nkalonjugu min bɛ tigɛ an ye min ye aw ka dɔn kumaw kɔnɔna na mɔgɔw ka hakɛ to an dɔn a kɛn bɛ k'a fɔ mensonge an dɔn aw ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen la i b'a ye k'a fɔ an ka jamana min ye baara ɲɛdɔnbaliya k'o de bɛ maa caman na nka o kɛn bɛ k'o dogo ni kumabadenw ye misali Mahamudu Ture n'u b'a wele ko Baaviye kabini kalo san 2019 bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn min ye aw ka dɔn an kɔni ye jigitigɛ daminɛ Sedan Ndolaci k'a to kɛ mun ye min ye 8e de finale an dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye tɛmɛnen min kɛra 8e de finale an kɔni jɔyɔrɔ man golo fa yɛrɛ ka kuma na an dɔn aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ aw min ye adamaden kelen min ye aw ka dɔn k'i ba bɛɛ ta ma min ye i yɛrɛ kelen ta an dɔn aw ka dɔn ni filila ni jama filila o ye jama ka fili ye nka min ye ni ba bɛɛ ta ma e kelen ka don fili la o fili o min ye o jalaki bɛ bi kelen da la
andon na awkado mi onga jamana bi la jaba koni o taraka danga an jigi bela jele warola mi awkado angamana gwana andon na amamburundo do amanyama kundu andon mi awkado angama nyama oluko mbe awkado joro de joro mi uyara bise ka ye awkado comfort la choko mina pasir baka fola mi nga kado dukati de bita ka jamana don to segere mi abu kabinit maja mi awa entraîneur mi be afora awkado amboli ko kanna kanga fere sugu bela jeleke mi ale kata awaninga boy na andon na obenata mi awkado federation ma nyema ale koni awkado abora ka conférence de presse doke conférence de presse ninga kuna fundila wele ninga pumada utloka andon na awkado kuna fundi kenega mi awkado jalaki kuntalem ma jalaki takadore segrede mi awkado yamfe alvidri yamfe var mese var do nge na gwan alvidri dala arebta jawla basite angoni ndai alvidri namo ke ambi var ko fo ci var flotada var temoy ayo basite andwan o jalaki o keneka o de konu mbika fo o keneka mi awkado ni yorogale na yani bavie ka laje ka yelema do ko la ikado bavie koni awkado abora ka puma do fo mawe ma koni majeni puma mi ma puma mi va munya mi awkado kanarate 2022 o madugo jamana si desila minye Tunisie olu yoka awakado awa minye degelikara mo mimbe olu yo boy Tunisie kuna wolo soro olu qualifiera misali la Cameroun mami mbolu nyema olu yo boy minye Cameroun kuna wolo soro olu ta coupe de bonna Ghana fana beti Ghana awakado fana ta boy ko o jabi bela jele bodo nga minye anga jamana ko anga ke jamana fetinza anga laja anga nyogon name minye anga awa jamana ka jamana awkado ki iyere deme jamana ka ki iyere servi jamana na andan ko jamana a segena o latinza gasitila mi anga équipe nationale mi Tunisie ko une fois gasitila Ibrahim Cham Ibrahim Cham nyale ka fasiri tamu ana fo ikaro dane folumina yusu e koroto kunde ni zaba mona abible l'alternance ne baleta alternance kono bitu napo ni nyaka sebenye aya dira ka fo femi diplôme bi na wule ko licence professionnelle bibi na ku take menyeji sabu ibi ni samba de nge kalara ni nana ni diplôme mi licence abi fo ko barate femi fonction publique concours ye femi forba chaye abi to ka labe mane sanga bela jele nga licence be mamunu mulo ayo ku kono be nyekele ngasila bi sabu ka daka licence ko alla ko donde wa fengo ni barata e kenyere fara forba chaka a ko sege ko ndida ka ken nuna o pana ko luye kala ke to di temi jamana nyemo ye olude na ne kala zara nye gomma ko système elemu de kwa keme sababu yibi dinga gwele chamange yalma ko ngoyi amake fliwa ko ayo makele minjala kini ngoyi nye parce que keba ko ngeme ki nyi jamana de ma jamana nyemo ku ka fe ken ngoyi na femi licence be mamunu mulo na fara ku tisega forba cha soro tisega ta kenyere tigla mo fe akobi ke bara ko sebe akili na jigina ko ngol mi ke sababu ka mo nyugu nywana mi ke sababu ye kan ni be mali abaye o pona fefe licence ko e abara ko ana bara soro ko jamana mo ka laje ka yelma ka kenya na nga chenwe ko bi so ka fa ko sebe o tema ne vana ko fe wulla ka se ikado ma do ma kama ko chef de département reçu no reçu ka chef de département e ikado faculté de lettres de sciences du langage Ibrahim Maiga utala le nyininga ale nyefolike tabale re nyininga le tengula ka dira ka foni yalla je fem ngoni nyi angom mako le marché de l'emploi femi sugubloe bara bi ni yorom nu ngon na ko be gele wulu ko sebe sabu ni système LMD ni reta ka laje ibaye ka fo abi na fo jate de mamene aka ko sebe yena ko akado licence be mamunu bro bi ko bibi na utake medu sukashie wa femi ngoni ayo fasiri ke baya dira ka fo oluka da somo somo la ni ulika jomma ke kan ngo ilaje ma ba chama ne be licence bu bolo femi furuba chae ikaro tiseka douala femi kenyere fona ulu fona bi siga do ula yalma ni yalla je diplôme ikaro kala zara do bi ci kalanzara ve ko domina o kalanzara ngo mene système LMD be fleni nye yalla ko nani re make flidi wa kama ke erere wa abana
n'i y'a ko ta k'a lajɛ o fana mɔgɔ kɔni bɛ kalan kɛ maa ba caman bɛ tila diplôme b'u bolo so ayiwa n'a fɔra ko baara ɲini kuma sera i k'a dɔn baara tɛ sɔrɔ o laban i b'o bila kɛrɛfɛ ni ka taa fɛn wɛrɛ kɛ k'o kɛ bɛ gɛlɛya belebeleba ye système LMD min filɛ nin ye parce que b'a kɔni y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw dun bɛ yen jamana dɔw kun bɛ yen k'a ɲɛna olu la wa kalansira ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko n'i bɛna ni kalansira ye k'i b'a n'i ka jamana tiɲɛ de bɛ ɲɔgɔn ma kalansira k'o don jamana kɔnɔ ten k'a sɔrɔ a baara tɛ sɔrɔ walima n'i ka jamana tiɲɛw tɛ kelen ye Yusu ko n'o ma lajɛ système LMD ko ye ko ka segin a kan k'a lajɛ ko kura min maa to maaninfinw bɛ se ka lafiya ko nin diplôme bɛ maa hakɛ min bolo bi licence bɛ maa hakɛ min bolo bi a ko a ko sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya mɛ dɛ kuma laban na parce que b'a ye min fɔ ko yalima Mali labɛnnen kun don système LMD kama wa o ɲininkali to min o fana bɛɛ a dun diplôme bɛ maa minnu bolo ko gɛlɛyaba de b'u ka bi u ka se ka baara sɔrɔ ayiwa ni ka sini ɲɛsigi k'o sabati o fana k'o kɛmɛ gɛlɛyaba ye ni jamana ɲɛmɔgɔ ma nin ko in lajɛ ayiwa licence tigiw ko bibi na gɛlɛya kɔni k'u ta ye gɛlɛya da ye bin tun n'a fɔ an y'a bɔ l'alternance kɔnɔ Yusu an bɛ bintu n'a fɔ fo bi taa nɔgɔyara sa dɛ ka Yusu Sisoko an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn kasɔnkakɛ o mɔni ma a bɛ se kasɔnkakɛ la dɛ Yusu an bɛ bi ta in bila yan i k'a dɔn waati a sɛbɛkɔrɔ koron bɛ